sabu kanmɔgɔw aw ni sɔgɔma a tulo bɛ aw ka radio so mandi la min ye radio Royal FM sababu ye nɛgɛ kaɲɛ 8 tan gosira anw fɛ yan ni sanga kelen bɔɲɔgɔnko ye waati kɛlen filɛ ni Karimo Zana Traoré numéro 1 Pandiamakaw fɛ ni waati in na waati kɛlen kanmɔgɔw filɛ ni Karim Sela numéro 1 ale kan wantu bala Zanpedugu waati kɛlen an kanmɔgɔw o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye Dawuda Yaya Ibrahim Mahamad Idris Debi ale ka conseiller don o kun bɛ taamala an fɛ yan kunungo kuluba kuma in kɛra cogo jumɛn na kunnafoni bɔra yɔrɔ jumɛn k'a fɔ ko yamaruya dira o conseil islamique ma ka kuma kɛ ni Yaya Agali ale ni Amadu Kufa ye Mali gouvernement ko kunungo ko tiɲɛ t'a la lajɛrɛ kɛra kunungo siko kan situlu a bɛ se ka don ba la cogo min na walasa a bɛ se ka kɛ nafasɔrɔ sira ye an fɛ yan farafinna o lajɛrɛ kɛra kunu Bamakɔ Côte d'Ivoire Burkina Faso bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan Kɔrɔbari Ŋaradabaw l'opposition a bɛ k'a labɛn kosɛbɛ jɛkulu dama bɛ yen bi min kɛlen bɛ ka maaw siran bi kosɛbɛ Côte d'Ivoire jamana kan PDC b'o la PPA b'o la PDC FPI b'o la COGEP b'o la IDPC b'o la olu bɛɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan fɛrɛ boloda Alassane Dramane Ouattara kama ninnu de an ka sɔgɔmada in na dɔnkibaru bakurubaw ye dɔnkibaru min fana ni Karim Sidibe de bɛna lase aw ma sɔgɔmada in na an bɛ dugawu don Ala ka tile hɛrɛ di aw ni ne ma Ansar International ko wulili bɛ kɛ sini sɔgɔma ka kunda Bamakɔ fɛ kan ka sanga Mawludu denkundi ma o satikɛ la Ansar International Mahamadu Sanogo Musa Sanogo hakilito ɲini ko a bɛ faamuyali ko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ taamaw walasa a bɛ se ka kɛ lafiya la cogo min na sufɛ taama t'a la wa ko bɛɛ k'i diya pièce jɔnjɔn ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kun laseli bɔra Ansar dini yɔrɔ la ka lase tɔndenw bɛɛ ma Dawuda Yahaya Ibrahim min ye Mahamad Idris Debi ale ka conseil do la lakana nasaraw la conseil de la dépense ale nana taama la kunu colonel Assimi Goïta fɛ kunungo tuma min na ni ani colonel Assimi Goïta ye ɲɔgɔn ye colonel Assimi Goïta ye sira dama ka foliba k'a la wa a bɔra ka min fɔ kunnafonidilaw ye ko Mahamad Idris Debi y'ale ci walasa kana o ka sɔngɔrɔma dondon ta ka ɲɛsin colonel Assimi Goïta ma ani baaraɲɔgɔnya kɔrɔ min b'u ni ɲɔgɔn cɛ Tchad sɔrɔdasi caman bɔnɛna ni na Mali la wa ko Tchad sɔrɔdasi minnu bɛ yan hali bi tan k'a bi jɔ cɛ 1000 a n'a kunkanfɛn na wa ko o satikɛ la diyagoya olu taala ye ɲɔgɔn ye ka d'a kan ko Mali Tchad ani Burkina ka fara Niger kan ani Mauritanie ko olu bɛ jɛkulu la n'an b'a fɔ ma ko G5 Sahel ko o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a bɛ wajibiya olu kan u kana kunnaya bɔ kɛ colonel Assimi Goïta ye ka sanga a ka baaraw ma wa an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko u y'a ja ko ale ka kuma la Dawuda Yaya Ibrahim ko digi kɛra terroriste la kosɛbɛ binganikɛlaw ko digi kɛlen b'u la a tɔ tora kɛlɛmisɛnninw de ye ko n'o tɛ bingali waleya min tun bɛ yen ko digikɛlaw la ka d'a kan ko u ka maa ɲɛma caman bɔnɛnaw ni na sa kɔni ko digi kɛra terroriste la an bɛ waati min na komi sisan ale ka kuma la ko terroriste kɛlɛ ye kɛlɛ ye kabiri kuma jan ni kɛlɛ in bɛ sen na ale kuma se an fɛ yan fɔlɔ ko n'o tɛ bi ma terroriste kɛlɛ in bila diɲɛ kɔnɔ ko a nana an fɛ yan sisan de n'ale ni ko o de kɛra sababu ye n'a bɛ ka don bɛɛ lajɛlen n'a hakili cɛ ko a faamuyali bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ ni waati in na nin kɛra kɛcogo jumɛn na dabaliyaba ye bɛɛ sɔrɔ n'o tɛ tiɲɛ la a fɔra fɔ cogo min na a ma fɔ kunnafoni so la Mali la Mali dun ka ko sɛbɛlama bɛɛ lajɛlen bɛ lase Mali jabaranin na ani journal minnu ni olu sirilen don Mali gouvernement na ko bɛnkan fɛn fɛn ni gouvernement y'a ta a laseli a bɛ bɔ olu yɛrɛ de la ko nka jama fanba nana mɛn RFI da ko o conseil islamique ko jamana ɲɛmaaw ye yamaruya d'u ma ko ka sigi ka fɔ ɲini Yaya Agali ale ni Amadu Kufa ni ɲɔgɔn cɛ kunu Mali gouvernement o ye a kalontigiya an ka jabaraniw la
k'a yira k'a fɔ ko ŋɛniyaɲumantigiw kɔni bɛ yen o tɛ kalon ye ko nka k'a fɔ de ko Mali gouvernement ye yamaruya di yamaruya min k'a fɔ bolokun jɔra jɛkulu la walima maa la min bɛ se ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ ni Yari Agali ale ni Amadu Kunfa ni ɲɔgɔn cɛ ko o ma latigɛ ten fɔlɔ ko nin si ka fɔ in fɔra Banbiri Kumajan tuma min na ni jamana ɲɛmaakɔrɔ bɛ Ibrahim Boubacar Keita ko tun y'a laɲini ka sigi ka fɔ kɛ ni nin ma kɔfɔlen ninnu ye wa maa min tun b'o sigi ka fɔ la o don min tun tɛgɛ ni ɲɛsin tun kɛra olu ma ko o ye o conseil islamique de kabiri o don ko a laseli kɛra o de la kɔsa in na laseli min kɛra ko a laseli kalontigɛli ye bɛɛ dabali ban ka d'a kan ko France Inter ka kuma la Mali kunnafoni caman bɛ sɔrɔ France Inter fɛ ko an ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ diinɛ ko ma ale fɔlɔ de y'a lase k'a fɔ ko gouvernement sɔnna a laɲini ma ani yali nin fɔɲɔgɔnkɔ nin sɔrɔcogo jumɛn na yali a fɔra fɔ cogo min na a ma k'a kɛcogo la wa walima furukufuruku de b'u ni ɲɔgɔn cɛ gouvernement kɔnɔ wa ka d'a kan nin fɔɲɔgɔnkɔ kuma sugu ko a faamuyali ka gɛlɛn kosɛbɛ o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ gouvernement kɔni ye min fɔ kunungo an ka jabaranin na o y'a ye k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ ko nka sigi bɛ kɛ ka min kɔnɔ o ye lajɛrɛba min bɛna kɛ n'o ye assise nationale ye ko ni o ye jara min tigɛ n'o ye kiti min tigɛ ni bɛn kɛra la k'a fɔ ko an ka taa ni sigikafɔ ye Yari Agali ale ni Amadu Kunfa o ni ɲɔgɔn cɛ ko a na ko o cogo la ni bɛn dun ma ka fana bɛn mana kɛ min kan ko o bɛna lase sariya taabolo jɔnjɔn na nanzarakan na an b'a fɔ ma ko officiel ko n'o tɛ kɛrɛfɛ kuma ninnu ko maaw kana kala tora a la ka d'a kan ko a bɛɛ lajɛlen tɛ kuma sabatilenbaw ye o gouvernement ka kuma la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko bɛnkan ma tɛmɛ jɛkulu ani Mali gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ min b'a yira k'a fɔ ko ka taa sigikafɔ kɛ ni Amadu Kunfa ale ni Yari Agali ani ɲɔgɔn cɛ o siratigɛ la yali o ye nin bila daga min da la kunnafonidilaw misali la France Inter ale ko yali tuma min na ni France ko ale kɔni tɛ sigikafɔ fɛ yali Asimi y'o kuma de mɛn wa walima kuma min kɔni don ko a kamanagan ye bɛɛ sɔrɔ nka ko tiɲɛ kɔni min ye a fɔra fɔcogo min na maa si m'a mɛn Mali jabaranin na k'a fɔ ko tɛgɛnɔ bila kɛra gafew la o bɛɛ lajɛlen y'a fɔ i yɛrɛ ye ten nin kuma in bɔra u ni ɲɔgɔn cɛ kuma min bi na n'a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara bi kosɛbɛ ka d'a kan kuma don kuma min n'a man ka fɔ nin fɔcogo in na tan faransɛ kanfɔlaw ka jamanaw francophonie olu bɛɛ lajɛrɛ la olu nana kunnafoni di kunungo kunnafoni in dira Mali gouvernement ma k'a yira k'a fɔ ko Mali gouvernement ko faransɛ kanfɔlaw ka jamanaw bɛɛ n'a la k'a fɔ denmisɛnninw dantɔgɔla kuma la jeunesse panafricaine ko dantɔgɔla kuma bɛna fɔ Bamakɔ yan walima Mali kɔnɔ yan san 2022 o siratigɛ la an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ ko maa min nana nin kuma in fɔ Lisette Erene Etobi ale ye muso ye ale nana ka na nin kuma fɔ ko minisiriso minnu ɲɛsinnen bɛ farikolo ɲɛnajɛ ani denmisɛnninw ma olu ka faranga tɔnba o de nana ka na ale suganti ka na nin kuma in fɔ k'o bɛn'a la k'a fɔ ko o ye o lajɛrɛba di Mali ma Mali bɛ se k'i jɔ ni o sira ye cogo min na situlu ani sikɔlɔ ko a bɛna don ba la kosɛbɛ Mali la ka d'a kan ko lajɛrɛ dɔ kɛra kan lajɛrɛ min ni jamana damadama tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ Côte d'Ivoire b'o la Burkina Faso b'o la Niger yɛrɛ b'o la ko situlu a bɛ se ka don ba la cogo jumɛn ko n'i ye siko jateminɛ si ɲɔ ɲalen bɛ kosɛbɛ an fɛ yan Mali la ka tɛmɛ yɔrɔ caman kan n'o bɔra yen Burkina Faso ka taa a yɔrɔ tɔw la ani situlu yɛrɛ bɛ bɔ cogo min na an fɛ yan Mali la ko o bɔcogo de ka ɲi kosɛbɛ o de ka di maaw ye o siratigɛ la ko o bɛ fɛ de ka na siko don ba la maaw bɛ ka sɔmɔ turu cogo min na maaw bɛ ka fɛnw turu cogo min na mangoro ani fɛnw ko waati dɔ sera ka siko don ba la k'a dan k'a kɔlɔsi ka jasa don a la ni min bɛ se walasa a den bɛ se k'i yɛrɛ nafa cogo min na o lajɛrɛba kɛra kunungo an fɛ yan Bamakɔ ka sanga situluko o nasiraw ma Force Barkhane y'a jira k'a fɔ ye Nazer El Tarki ko y'a fa sibiri tɛmɛnen a kunnafoniw ka jan kosɛbɛ ka d'a kan min ye maaw dabali ban ni kunnafonidilaw bɛ k'i sɔnni sugu kan Force Barkhane ko k'ale nin ma kɔfɔlen kabiri jumadon o jumadon ko ka a ka mobili bɛlɛn k'a bɛlɛn fo ka na sibiri don a dabaliyaba ye maaw kɔni sɔrɔ o waati bɛɛ lajɛlen ko na a ma kisɛ ma bɔ fo ka na o dugujɛ ko o nana ka na o ka avion dɔ nana ka na bombardement kɛ ni ka mobili min n'a tun b'o kɔnɔ maa 5 wɛrɛ tun b'o kɔnɔ o mobili kɔfɔlen ko k'o bɛɛ lajɛlen halaki nin ma kɔfɔlen n'o bɛ tali kɛ Nazer El Tarki la ko kisɛ y'a sɔrɔ wa ko a ma balo
ne dun y'a jateminɛ ni ma ko fɔlen a bɛ san 2012 misao nam kɛra Mali la o ko ale ko ɲɛmaaba dɔ ye ka da kan ale tun bɛ se ka bombe artisanal n'o ye farafin bombe ka tun bɛ se k'o labɛn teliya la ka tiɲɛli kɛ n'o ye wa ko ma ko fɔlen ko o bɔnɛna ni na sibiri tɛmɛnen kɔrɔbarikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ ngana dabɔ bɛ ka fɛɛrɛ dɔ fara ɲɔgɔn kan fɛɛrɛ min na barika bɛ sɔn ka bonya kosɛbɛ ka da kan ko ni Alasani kɔni y'i sigi ka nin bɛn sigitɔ lajɛ a yɛrɛ ma ko kɛlɛko t'o la fura wɛrɛ foyi t'o la a laban k'a bɛ kɛ gɛlɛyaba y'a bolo bibi in na tan ko n'i y'a jateminɛ PPA n'o ye Laurent Gbagbo ka parti kura nin ye k'o lajɛ ka FPI lajɛ ko bɛɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ Laurent Gbagbo ale ni Pascal Afin Guessan olu kɔni k'a fɔ ko mandi ko kɔni ye kuma ye ten dɔrɔn n'o tɛ ko nin taala ye ɲɔgɔn ye olu tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to abada kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko yɛrɛ kɛlen kɔ Laurent Gbagbo yɛrɛ sɔnnen kɔ ka parti to Pascal Afin Guessan bolo ko ni parti fila ko ni kuma jara maa da a bɛ se k'a fɔ ko ni parti fila bɛɛ lajɛlen Laurent Gbagbo ta ye o la ko ni FPI PPA lajɛ ka tila ka PDCI lajɛ ka tila ka Charles Ble Wele ka association la n'o ye ECOGEP ye ka tila ka UDPCI lajɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ labɛn na bi kunungo PDCI ɲɛmaaba Henri Konan Bedie ale y'a jira k'a fɔ ko tile fila in na a bɛna maa suganti n'o y'a yɛrɛ kɛrɛfɛ maaba ye conseiller do walasa o ka ɲɛsin falankan yɛrɛ kɛli ma cogo min na ni jɛkulu kofɔlen ninnu kɔnɔna na PPA FPI PDCI COGEP UDPCI ko ninnu kɔni kan ka taa ni ɲɔgɔn ye don n'a nataw la ko n'a kɛra bɛɛ a man ka bali maa si la n'i y'a jateminɛ Laurent Gbagbo ka kuma min kɛra o dongo a kuma in ko a digira maa caman na ka d'a kan a y'a jira fana k'a fɔ fɔlɔ la ɲininkali fɔlɔ min kɛra la n'a y'a sɔrɔ a bɛ se ka yafa ɲini minnu bɔnɛn'u nin na walima minnu joginna san 2010 o kɛlɛ fɛ ko a ka yafa ɲini petu Laurent Gbagbo ko kuma kɔni t'a la ale bɛ min fɔ dɔrɔn min ka ɲi jɔnni y'o fa ni ale yɛrɛ dalen t'a la k'a fɔ ale de sen bɛ nin faali in na ale ma fagali kɛ a ma maa fa a ma b'an bila ka maa fa ko ni o kɛra k'a fɔ ten k'ale ka yafa deli ko la ale yɛrɛ dalen t'a la k'a fɔ a ye ko min kɛ ko tiɲɛ na ko ma nɔgɔ ale ma a filanan ye min ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ni o ye hakɛto ɲini a ye nin kuma minnu fɔ o kɛra sababu ye ka na ni wulikajɔ ba de ye o wulikajɔ in ko o kɛra sababu ye ni Côte d'Ivoire gouvernement ale yɛrɛ ye laseli kɛ laseli min ni o kɛra sababu ye k'a jira k'a fɔ jalakili b'a nɔfɛ ko dɔw la o ko dɔ ye nafolo min ni o ye BCEAO CFA wari kɛsuba n'o ye walima bangiba o ci min kɛra san 2010 ka kɛlɛ to sen na ko o jalakili b'a nɔfɛ Laurent Gbagbo y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni sen t'o la ko banque BCEAO a cira ci cogo min na ko a cibagaw b'a dɔn ale m'a ci a kɛra minnu ɲɛna ko a kɛ ɲɛnabagaw bɛ hali sini sɔgɔma k'a fɔ de k'ale nɔ bɛ nin fɛn fɛn na k'a nɔ tɛ nin si la wa o dun o fɔlen na fana Alassane Dramane Ouattara ka gouvernement tigilamɔgɔw y'a fɔ ko nin bɛɛ la jalaki dun y'a sɔrɔ fo ka kɛ kiiri ye ko kiiri tigɛra fo ka na san 20 bɔɲɔgɔnko kaso kalifa Laurent Gbagbo la n'a kumana nin kumacogo in na yali a laban a kana na taa kaso kelen na bibi na dun Laurent Gbagbo bɛ ka kuma cogo min na i n'a fɔ kɛlɛfɛ kuma y'a fɔ cogo min na k'a fɔ kaso la don tamaki b'a la beletugun a ko Laurent Gbagbo filɛ jɔyɔrɔ min na tan a ka to kɛnɛma o ka fisa a donnen kaso la nin ye ko gɛlɛmanba ye Alassane Dramane Ouattara n'a ka maaw bolo ka d'a kan Laurent Gbagbo ko k'a laban n'a ma fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini a la laban bɛna kɛ gɛlɛyaba ye don n'a natɔ la gɛlɛya min ni a fɛɛrɛ sɔrɔli bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ Libi a bɛ dɔ an bɛ Beyiba ale kɔni ye lajɛrɛba kɛ baɲumankɛ jɛkulu ani jamana sebatigi minnu n'olu nana fara ɲɔgɔn kan kunun ka na kuma Libi kan ko Mamadi Karafi kabira bɔnɛna nin na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Libi ma basigi fiyewu maa min y'a bɔnna nin na o kɛra Faransikaw ka jamana ɲɛmaa ye Nicolas Sarkozy o min kɛra ko Libi kɔni tiɲɛna Libi tiɲɛ ma k'a la a kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛyabaw ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na o siratigɛ la o lajɛrɛ de bɛ yen bi yali Libi san 10 tɛmɛnen kɔfɛ o bɛ se ka bɛn kelen ma cogo jumɛn o lajɛrɛ de tun bɛ sen na nin ma kofɔlen ye Amir Beyiba a y'a jira k'a fɔ kalafili bɛna kɛ kalo san min filɛ an kunna san 2021 décembre kalo tile 24 ko kalafili bɛ kɛ mɔgɔ y'a ɲininka yali i labɛnnen don a kama ko labɛn sugu bɛɛ lajɛlen ko labɛn bɛ kɛ ka d'a kan ni kalafili ma kɛ maaw hakili b'a la k'a fɔ Libi bɛ sigi cogo ko a tɛ basigi cogo la
Jean-Yves Le Drian a ma maja sɔrɔ nin kɛnɛ kan cogo sugu si la ka d'a kan ko Faransi ma man di Libi ko kuma kɔni na o y'a jira k'a fɔ Libiyɛn dɔw bɔra k'a fɔ ni Faransi kɔni bɛ maloya cogo bɛɛ lajɛlen na a man ka ye nin kɛnɛ kan kan ka to a fɔbaga wɛrɛ ka sɔrɔ a min ni ale kɔni tɛ kelen ye. Sudan a laban Sudan n'olu fana ma farati a laban bɛ kɛ kɛlɛba ye u ni ɲɔgɔn cɛ. Jamana bɛ nin ka taa fan fila de la, fan minnu bɛ sɔrɔdasiw fɛ, fan minnu tɛ sɔrɔdasiw fɛ. Olu maa fila de jɛkulu fila de wulila kunun k'u ka taamaw kɛ. A kɛra kunnajaba ye ka d'a kan ko ninnu fila sera ɲɔgɔn ma a ka sira tɛ bɔ foyi fɛ. O de la kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ yen olu ye wele se Sudankaw ka jamana ɲɛmaa ma k'a k'a lajɛ a ka fɛɛrɛ sɔrɔ ko in na n'o tɛ min daminɛlen filɛ Sudan ko a bɛ na ni kasaraba ye kasara min n'i bolo tɛna se a dan na. An bɛ ɲɔgɔn bila yan fana ne bɛ aw fo k'a walimadɔ k'a fɔ a ye n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan bi su in na san'o cɛ o ye k'an bɛɛ de ye aw k'an bɛn waati la a to bɛ ɲin ka salamu